Assalamu alaikum les jama. Donc je suis dans continuer dans Python interface tutoriel. Je suis dans tutoriel na boli bouton ne ka. Donc on a le bouton de créer. Na o créer na cliquer. Abina messager do afficher en ou bien abina action do ke. Action mu sera ken na fa be fem na fo ka connecter fin de là par exemple. Ou bien ka faire donner dans une base de données qu'on a. Mais bitana cliquer abina messager d'afficher comme na ya bala ni exemple dans donc programme reflet le programme bouger intégrer bouton et puis bouton reflet na koko cliquer ici, clique ici je vais dire en fait. Donc présentement on a cliqué vous m'avez cliqué ici, là vous m'avez cliqué, n'a cliqué avant faut vous m'avez cliqué, n'a cliqué avant faut vous m'avez cliqué, n'a cliqué avant faut vous m'avez cliqué. Donc ni ne bitaille donc ni terminer ko fam tane don faut en ce fait normal qui sera utile en fait. Il y a une faut que machine à calculer les règles. Donc c'est ça. En tout cas donc au terme qu'on fait ça maintenant l'analyse option croix de foyer c'est vraiment important. Donc l'analyse option croix de géolocalisation en fait GPS pour que ça carte ça il doit faire. Donc quand même le système nous créer ça ni il doit sauver dans calaban ou dans mais i b'a dɔn an fɛ GPS tɛ baara kɛ ka ɲɛ kojugu donc olu ye mun kɛ sisan u b'i ka géolocalisation ta sisan ko o ci o tigi ma donc o de bɛ k'i ka adresse ye en fait donc o la sisan a tigi bɛ se ka taa f'i fɛ yen nɔgɔya kɔnɔ cogo min na donc ça c'est une bonne idée en fait c'est vraiment utile donc a bɛ se ka l'enali application télécharger Google Play s'en fait et puis c'est fou et puis l'enali yɛrɛ s'en fait fɛnɛ an ka kan lakodɔnnen ninnu an ka jamana kɔnɔ bamanankan filakan kɔrɔbɔrɔkan bɔbɔkan u bɛ information di olu kan et puis dɔw yɛrɛ bɛ cours di ka anglais cours di mɔgɔw ma information nécessaire bɛɛ bɛ sɔrɔ l'enali sanfɛ en tout cas donc a bɛ se ka ale application télécharger c'est vraiment important et puis c'est ça en fait o tɛmɛnen kɔfɛ fɛnɛ généralement n balimakɛ Musa Dante fɛnɛ ale bɛ to ka cours di l'enali yɛrɛ sanfɛ yen nɔ réseaux sociaux problème ni a sécurité ka cogo min na en tout cas donc a bɛ se ka abonné Musa Dante yɛrɛ ka chaîne na et puis mɔgɔ minnu abonné tɛ ne yɛrɛ ka chaîne na a bɛ se ka abonné et puis a bɛ se ka n ka page fɛnɛ Facebook fɛnɛ liker donc le tout c'est Konatec donc o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna tɛmɛ n'an ka bi tutoriel ye donc n'a ko k'a bɛna fɛn bouton kura créer donc an bɛ fichier an b'an ka Python shell dayɛlɛ ka fichier kura créer nouveau fichier donc on a un nouveau fichier créé c'est simple et puis là présentement quand on fait from tick enter comme ça import étoile et puis là dugumana na no san an bɛna an ka fenêtre définie fenêtre est égal à T majuscule K minuscule entre parenthèses donc on va voir qu'en fenêtre tick enter c'est un élément du tick enter donc on termine on va faire un bouton défini donc on met le bouton comme ça est égal à bâton en anglais B majuscule I T T N O et puis là présentement entre parenthèses ok donc on a ok 600 présentement on met sur an ka fenêtre passer an ka bouton kɔnɔna na k'a fɔ ko an ka bouton ale fɛnɛ bɛna kɛ fenêtre in de kɔnɔna na n t'a dɔn n'a y'a faamuya an bɛ fɛ ka mun fɔ donc o la an bɛ fenêtre sɛbɛn yan nɔ mɔgɔ min ye tutoriel kɔrɔ la olu kan ka se k'a faamuya n bɛ ka mun kɛ sisan et puis sisan an kan ka fenêtre an ka bouton texte min bɛ sɛbɛn an ka bouton kɔnɔna na an bɛn'o don yan nɔ donc on fait égal et puis an déguillaumer et puis texte in kɔnɔna na sisan an bɛna mun sɛbɛn an ka bouton an bɛ a sɛbɛn cliquer ici par exemple ou bien clique ici mun y'aw diya clique ici sɛbɛnni mun ka diya yɛrɛ bɛ se k'o sɛbɛn quoi c'est pas vraiment mun ka diya de b'o sɛbɛn quoi ne ka contrôle t'o kan mais pour que a ka faamuya ne bɛ ka mun kɛ dɔrɔn o de ye nin ye donc o la sisan an bɛ sɔrɔ ka bouton sɛbɛn sisan ka sɔrɔ ka pacter an ka fenêtre kɔnɔ pack comme ça donc k'a bila an ka fenêtre kɔnɔna na donc o tɛmɛnen kɔfɛ sisan an bɛ sɔrɔ k'an ka fenêtre ka géométrie kɛ walasa k'a bonya an ka fenêtre bonya fɔlɔ donc on fait fenêtre point présentement géométrie ok donc entre parenthèses et puis présentement il y en a ça maintenant bonya que je sais pas
excusez, mon téléphone m'a sonné. Donc là, présentement, on va faire un truc bouillant que faire descend. Ok. Et puis présentement, il y en a sur la fenêtre là, on sent la titre dans la fenêtre, n'est-ce pas? On met sur la titre dans la fenêtre, on va faire title. Et puis là, présentement, on fait genre bouton, par exemple. Et puis présentement, on sera main loop c'est bien ça. Pour que on va faire exécuter. Donc il y a non, il faut programme sauvegarder à exécuter ça. Avec un manque en fait. On a sauvegardé un programme sauvegarder, mais après ça, on a sauvegardé il y aura un cadavre quoi. Je dis yes. Donc ça beaucoup présentement okay. Donc présentement ça on a bouton flâner na cliquer na foyer mais présentement na foyer mais il faut qu'on a fonction de créer bon de là on a pas ton titre le corollaire donc en mes fonctions de créer on veut lancer un message affiché donc pour que ça aussi c'est pas compliqué on met un programme comme ça donc on met fonction de créer donc on fait def je sais pas on fait je sais pas bouton clic ou quoi enfin, tout comme cadavre quoi on met bouton clic comme ça on va trop quoi et puis là on fait des points et puis on met print que ça on met print quand pendant cette seconde là ça va se vous m'avez cliqué vous m'avez cliqué n'est-ce pas donc nous recevez quoi là vous m'avez cliqué et puis là comme ça n'est-ce pas et puis présentement une fonction une fonction ok donc pour que la fonction il va falloir que vous virgule qui il sera faire commande parce que le bouton la commande il veut faire un des commandes en fait mais on veut faire la fonction la fonction exécutée donc est égal à quoi est égal à notre bouton à une fonction déclarée en ensemble on va coder bouton clic et puis là bouton clic donc présentement il y a une question on a programme exécuté on a sauvegarder on a fait ok et puis là à exécuter l'influence donc ça a un bouton cliquer après ça va faut vous m'avez cliqué et puis présentement il y a un programme qu'on a tourné mais c'est la taxi il fallait ni taxi ni fait blanc non à bord de blanc mais c'est parce que vous êtes avec Konatec par exemple vous êtes avec Konatec abonnez-vous voilà donc là quand on est abonné quoi abonnez-vous en tout cas quand on est abonné donc c'est ça et puis là présentement je fais run et puis là on a un bouton cliquer ça amener recevoir quoi vous êtes avec je m'excuse vous êtes avec vous vous êtes vous Konatec abonnez-vous je m'excuse vous êtes avec mais bon peu importe c'est des typos et puis avec famille quoi en tout cas à bella je l'ai mis à la on me assalamu alaikum